wala ɲuman dɔn foli bɛ kɛ ka ɲɛsin filɛba cɛman ni musoman denmisɛn ani maakɔrɔba bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an b'a fɔ aw ye aw danse aw ni ce Ala ka i ka do tile ɲuman ban ya rabbi minnu bɛ sufɛla la halisa Ala ka dugu ɲuman jɛ bari an y'o de fɔ diɲɛ sigicogo tɛ kelen ye waati kɛcogo tɛ kelen ye san i b'a sɔrɔ dɔw bɛ tilegan gannen ba la dɔw bɛ sufɛla la Jakarija Keyita ko ni baasi tɛ e la foyi tɛ n na Jakarija Keyita n tɛ nin ye de dɔnkili dɔ bɛ yen min ye miiriji dɔnkilinin na musokɔrɔba ye dɔnkili in da o de ye jɛ ka taa da cɛkɔrɔba de don sakɛ o bɛ fɔ ko janfa ye gɔngɔrɔ mugu ka sɛkili fara mana maa min kun sɔgɔ gɔngɔrɔ kuru ka janfa y'o ye kamalen ni dɔnkili ye tiɲɛ ye Seyiba Jara ye dɔnkili in dankɛnɛmaya bi n'o y'a sɔrɔ dɔnkili in y'a dakun bɔ ala Seyiba Jara ye dɔnkili in ta k'a da kɛnɛ ka diɲɛ y'a mɛn manu ko n'i jɔra janfa la a sirili ɲɛna den ja anw bolo ko in bɛ cogo min na ja o tɛ ayi sanfɛ sanu ɲɛ tɛ sigi cogo la mun kɛlen ko sɛ bilalen jiro kamalen juma tɛmɛna an ma nin kuma fɔ yan an ma nin kuma fɔ yan don tɛmɛnen haramu an m'a fɔ yan ko ne ma minɛ e ma minɛ kabi ma minɛ o b'a yɛrɛ ko an ma fɛn kɛ de ne ma fɛ yan n kɛ fa bɛ furu lɔ ne yɛrɛ b'a fɔ ko fa bɛ furu lɔ olu ma minɛ o kamalen n'i ye min daminɛlen o n'o bɛ ku dɔrɔn kana k'i kɔnɔ ko Mali ɲɛmɔgɔw b'u kun fɛ dɛ video min kɔni bɔra n'o y'a sɔrɔ video in ye video authentique de ye nin ye jigilamisɛnya koba ye dɛ nin ye jigilamisɛnya koba ye dɛ anw jigi dan bɛ maa minnu kan k'olu ye démocrates ye 91 kɛlɛ kɛbagaw n'olu ka waleya kɛra nin ye et puis min ye ne bana i b'a dɔn wa k'olu tugu maaw kɔ maa minnu bangena olu yɛrɛ senkɔrɔ n'o y'a sɔrɔ nin video in ye video authentique de ye komi sisan ko bɛɛ bɛ se ka kɛ parce que yɔrɔ u bɛ to ka fɛn dɔ dilan sa ko IA wa IA intelligence artificielle walayi u bɛ kuma fɔ k'a don maanifin da i b'a fɔ nka n'o y'a sɔrɔ nin video t'o ye fiyewu ko nin ye video lakika de ye a kɛlen jigilatigɛ ye a ka haramu nka ne fana kɔni bɛ kelen dɔn k'a mɔgɔ sigi ka intelligence artificielle kɛ k'a bila kuma la o bɛ se ka kɛ nka k'a tigilamɔgɔ yɛrɛ sama ka n'a sigi k'a jɔ kɛnɛ kan ŋɔɲi a bɛ ka kɔrɔfɔ minnu fɔ ka tila k'o jaw tɛmɛ fan wɛrɛ fɛ ko in kuma ka ca dɛ cɛmanu an kɔni bɛ min fɔ maaw ye Seyiba Jara bɔra ka kuma min fɔ nin ye dugulenkan de ye ni can don dɛ kamalen u b'a fɔ cogo min na ko ni maa min ye ɲɛ dɔ ka tɛmɛ ɲɛbɔ kan kamalen ko i ka dɔn k'a cili ko b'i kɔnɔ ala bamanankan don nka ɲɛbɔ y'a sɔrɔ ɲɛ ni ji bɛ ɲɔgɔn kan a ka haramu Mali kamalen bon an ka Mali tacogo filɛ nin ye wa ni min maa hakili jigin Yusufu Tapo ka dɔnkili de la ko maa dɔ bɛ Mali in kɔnɔ a hakili bɛ farajɛw bolo maa dɔ bɛ Mali in kɔnɔ maliden juguw bɛ Maliba in kɔnɔ o hakiliw bɛ tubabuw bolo tabarikala n faso jamana dumanba maliden juguw ye jamana in ɲɛma nɔgɔso n faso hinɛ dugu Mali 60 tɛmɛni ye kamalen 60 an bɛ 60 la ni tɛmɛna ni an bɛ 200 nin ye Mali janfa cogo ye nin y'anw ka jamana janfa cogo ye manu o de la ni jamana ɲɛmaw ko Mali janfaba bɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ yan ko Mali janfaba bɛ Bamakɔ kɔnɔ yan ko malidenw yɛrɛ dama de ni ɲɔgɔn cɛ ka kɛlɛ barika ka bon wa ko kɛlɛ in tɛ dɔwɛrɛ ko ye dɛ ko jɔyɔrɔ ko ɲini kɛlɛ don a bɛ kɛ fasoden dɔw kɔnɔ k'u bɛ k'u yɛrɛ fɔ a bɛ kɛ fasoden dɔw kɔnɔ k'u b'a fɛ ka dɔw mankutu tiɲɛ nka Seyiba Jara ka nin kɔrɔfɔ nin ala ni ja nin kamalen ni cɛw yɛrɛ bɛ ka fɔ nin ko rɔ e yɛrɛ Jakarija guloki caman fara nin ka parti ye dɛ agwa wa yɔrɔ ni fila o bɔrɔ ayi mais ça fait mi fɛn dɔ f'i ye a fɔ ko dɔnni nana sɔrɔ dɔnni bɛ bamanan na tiɲɛ don dɛ Sanogo na kunun ko cɛkɔrɔbaw tun bɛ jateminɛ dɔ kɛ maaninfinya rɔ
Sanogo ma sebe kuranɛ kɔnɔ o tɛ kitabu kɔnɔ a tɛ hadisa kɔnɔ a fɔ yɔrɔ bɛɛ i ti malo kamalen dɔnni dɔ bɛ bamanan a ma sɛbɛn a bɛ ni ala cɛ o dɔnni fɔlɔ ye mun ye fɔlɔ bamanan na ɲani den ka ko kɛ u kun b'a misali ta a mansaw la wallahi billahi ni den mansa y'a ko min kɛ den fana m'o kɛ i bɛ taa bila fɛrɛ lɔ u bɛ na ni sɛ toli sɛfan toli u bɛ na ci i kun ko i ta ma bala nɔ k'i yɛrɛ fa y'a nin kɛ a ka tɛmɛ a ka haramu wallahi a bɛ kɛ ten de anw m'a dɔn koyi nin ma bala anw na koyi ko min don ni can don nin ma bala ne rɔ a ma bala ne rɔ dɛ maa min b'i senfa ka taa ka jamana to maa min b'i senfa ka taa ka maaw to kamalen n'o nana nin kɛ o tɛ bala b'a rɔ koyi jalaja tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ yɔrɔ min na ko bi ne kɔni Sanogo tiɲɛ yɛrɛ la k'a fɔ Mali ko la ne jigila tɔ misɛnyara ne ta karila de ja ci kun bɛ partout la ja partout ka wuli ka jɔ kun tɛ jamana ko ye ja yɛrɛ kun ɲini ko don o de la ne m'a f'i ye wa a mɛnna min nin kɔrɔfɔ in fɔ parti politique ɲɛmaa min bɛ yen Sanogo Abubakar Sidiki Sanogo parti politique fɛn o fɛn bɛ Mali la a ɲɛmaa bɛɛ ta i k'a yɔrɔ jɛ ni parti ko tɛ min tɛ fonctionnaire ye kamalen ko balo wɛrɛ b'a la ni parti sira tɛ e b'o kelen fɔ ne bɛ nin a tɛ a tila bɛɛ bɛ chômage la hali sɔgɔmada na n natɔ n ye parti politique maa dɔ ye Jagata kɔrɔnin dɔ kan a bɛ ka na kɔyɔ n kunna la n ko a jo b'aw la o wa balo cogo foyi t'u la ni parti ko in tɛ o de la jamana bɛ hakɛ min bɔ k'a di parti politique ma i m'a ye o ko k'o ka jɔ n kale na Ala ni kira la élection mana se présidentielle mana dabɔ mairie mana dabɔ jamana bɛ quota min bɔ ka di parti politique ma o ko k'o ka jɔ Ala ni jamana yɛrɛ ko k'o sen dɔrɔn pewu don Dawuda Keyita jɔn ko Ala nin ye makari ko ye nin ye misi ko de ye nin ye maloya la Soyiba Jara i ye video min kɛ i ye bamananya kɛ nka Soyiba i ye bamananya kɛ retard la bamanan den tɛ nin kɛ a fɔ Soyiba ye ko a ye kuma min fɔ ko bamanan den tɛ sɔn nin ma jan ko bamanan den i ko k'i ye Bɛlɛdugu ka di k'e b'i wele de ko Bɛlɛdugu bamanan Bɛlɛdugu bamanan den tɛ nin kɛ Seba ya min kɛ Bɛlɛdugu bamanan den bɛ janfa kɔ ka kɔn janfa ɲɛ Bɛlɛdugu bamanan den b'o de kɛ nka janfa kɛlen kɔfɛ Bɛlɛdugu bamanan den tɛ kuma Seba y'an jigila misɛnya Seba ye cɛkɔrɔba ye kɔnɔ dɛ Mali kɔnɔ nanfila dɔ kun n'i kumana k'i ye bamanan den ye yɔrɔ damadɔ bɛ fɔ n'a fɔra k'i bɛ bɔ yen mɔgɔw b'a fɔ ko a ye ninnu to yen danbe bɛ ninnu ka dugu la nin ye tiɲɛ ye n'i y'o fɔ i bɛ Bɛlɛdugu sɔrɔ a la nin ye tiɲɛ ye ka tila ka na e sigi ko e ye bamanan den ye janfa ka siri e ɲɛna e ma kuma janfa la fo janfa talen k'e tigɛ da e ka kuma janfa la Seba kan k'i yɛrɛ ɲininka janfa kɛra fila ye nka kan k'a yɛrɛ ɲininka bi Seba kan k'a yɛrɛ ɲininka ko ale ye jɔn ye 2012 e yɛrɛ coup d'état la mɔgɔ ka tila ka sɔrɔ k'e nɛgɛ k'e wele e ka mɔgɔ di o tigilamɔgɔ ma k'o tigi ni dɔw ka fara ɲɔgɔn kan ka janfa kɛ a bɔra i yɛrɛ da cogo min na e yɛrɛ kɔni b'a dɔn nin ye kojugu ye jamana kɔnɔ Seba kabere donna mobili kɔnɔ don min ne tun bɔra ka taa jamana ɲɛmɔgɔ yɔrɔ jɛ ko heyi a ye nin karisa wele fɛɛrɛ bɛ bolo a bɛ fɛ ka ni fɛɛrɛ in kɛ a kun ya ne wele k'an k'a kɛ ne ko n ko ni tɛrɔ a ye ko a ka fɛɛrɛ kɛ a k'a minɛ yanni ka ko dɔ kɛ Seba an bɛ dingɛ min kɔnɔ bi an kun tɛ don nin kɔnɔ dɛ ni ye nin dan ne ma ne kelen ni pen kelen ala kelen n ka bamanan jate rɔ ne b'a fɔ ko nin ko fɛn o fɛn kɛra n k'a bɛɛ Seba kelen non ka d'a kan Seba kelen kun bɛ se ka nin bɛɛ bali a kelen kun bɛ se ka bɛɛ bali Seba i kelen kun bɛ se ka nin bɛɛ bali a filɛ cɛkɔrɔba a filɛ o de la maaw ko ten n'a fɔra ko bi den man ɲi ne b'u hakili la kunun quoi a ye bi mansaw yɛrɛ lajɛ ba Ala bi mansaw yɛrɛ ka ɲi wa ɲininkali bɛ yen nin fɛn o fɛn filɛ ka kɛ nin ye nin 12000 personnes combattants rebelles min donna Kati kɔnɔ Bamako kɔnɔ Seba kelen ni pe a kelen ala kelen kun bɛ se ka nin bɛɛ bali a kun bɛ se k'a bɛɛ bali ni maa ba 12 Seba kelen kun bɛ se k'a bɛɛ bali dɔ ye dɔnkili dɔ da n'a sɔrɔ a tigi bɛ balo la ko a ka segin a kan a ka dɔnkili da Asimina
ala o je tout ça ya famwa ala na ti be na be balola aya wele akasenga dongeli nda asimina dongeli je arava ko ayentege ni vile fentembolo ne tige jani vile fentembolo ajale jugula lemba mali janye na marato la ni barakelawiye ndegani vile fentembolo jamaga ndegani vile fentembolo wala ajale se wala jamana ko jame se wala kateme Sadio Camara ka kamale ay Sadio tara dade Sadio tara dade nanado Sadio talen kofe jere samba kele Sadio tobi fo ala ay Sadio monument jo kati ka kono sa kamale aye emia to da Sadio la sa mena kuma do fie jide fele mbolo ni mbami ya famia wo ni Sadio nyona kuma fale Camara la na nyona kuma fale Camara la o ba ira ka fo ko majamuni be da Camara la kauka ni o le sibi na mafara Camara ni tabu na mafara Camara ko ngalodo neche adu ma fote na fora fendo de ka neche ni Camara la ka tanu iti se ka tanu abada fendo be fiko fo ya famia bien dunda ko toni jiribo da tani woro iti se Camara la ka tanu ni mani fo a fora fendo de ka neche Camara la ka be so jiri kamuri ki seta kasa avo ko do ka boli kala nye ala donc Soyiba join kamni ye kan ado jeni tara ala ay ne ba jamu bola ay ne ba jamu bola am antan ka tsega fo ay ne bala ko jamu bola o ka dam na no yo akena magare ko Soyiba jamu jarage nya to ala ni gramo sey ni ndene benge Soyiba jarabe ko bakari ni ndene benge jarabe ha Soyiba la jara sebe ne meni jidi kuma na ngala janga do kuna foni wala Soyiba tai jidi bitai wo adu suka se baraka ka bo kuna foni mun me ambulo ango di limana ma temani koro foy ça fait ne banana ay abe dom jonga jini min folo abi be jini mi wallahi jini mi jini mi ngata na e akala abi ni fene o abi singu fene bo yurunga kiri ne bisa nunga kiri tikeo kudisa nunga kiri ne ba tiyali ali wulate se ay ko karza ko ntaka no abi singu block ayre kiri go blalo wayre kiri fasiri ya ba wasili ke jandugo fasiri di sebe abetani aye kamale beledugo bamono nya fonye beledugo uko beledugo halala denya kamale ko donfinite ye chugote ye rote kabi bo kewale la fasiri di sebe ko tugodi anga woloma fini taba ko nyema mi ye chef d'état major général des armées kamale ko afle ka badaki do ka sangala manje afoni me talige fe menga ako nendeme ne mekalo klinane samba fla mugani woro fasere de baya jira ka fo jongo ala mali donna na boda selege nani chamambe bismillah ngoni bamanji wale tikilamo yo dine buruja bo kamale faso jamfa deun kukunga me ka gwara da ayoro chamana fasere de ba ko take gale no yo korofo simfola ye wote talige dorela ako mali dugu mi menna be fa mako jura ako ni ye jura ta ni ngalaje ni ye kunafoni sebe mba soroda shuga nyema ka kumala keni ya jira ka foko jongo ala wale ya jugu tigilama kun dayoro mimbe jura kamale kwa fulengolon chira ninga da kulun walo ako osiratiga oka ni ye bamanji wale tigilama uye ako wale ya mintara kusegera anga faso finitigu fe wale ya nga sebe korogolera ako barishani majugu chama nebe anga finitigu ye munu ningene karaba kamale ka kila ka do mina ku tege flake ukukala ye akoko kuratu uga bolima fe mimbe ubulo no ye pegabu ye wa bamanju ga pegabu de woro kamale kwanyo ka tomoye aiwa mazede bako temene ko fe bismillah mata moto ni mimbe ubulo kamale uchama kwanga finitigu ye ujeni bismillah kamale otemene ko fe minye uga yoro mumbe nuke me ka tajula sago ye ula otajila sago yoro munumbe ne
kamale kwa biela jele flongolo jira ni nga da kulunwalo ko temene ko fe marama fe mi me ubolo nkembe ko danji la joso yoro munungono kamale kwa nga finitu ye abela jele ke kelinye asede ba ko o temene ko fe mi ye ta ko flana ye no ye deuxième opération ye ko kera sevare asede ba ko finitu ga wuli ga joka sebe ko rogole ara ako mi ngera sababu ye majugu mabiduru na kumave kamale kwa nyo de ningene karaba asede ba ko ula mobile no ye pegabu ye kamale de na ni kwa ye tado ofenena asede ba ko ula modoni zevla achama ofenena anye tado wala anu la mugujugu amara yoro munumbe kamale kwa biela jele flengolo jira ninga da kulungolo mi ye jamana ale fene dugu nyema ka pumana sabata majore aya jira ka fo ko ko mali fawore chamambe ina fo labizanga ale mi ye mali ani Niger trakasa ta dunna ni boda selege nani kamale ko majugu ku ngeme ka yemfenenge udaga yoro ye kamale ko tadona ula ye ko kuratu ko ni uye boli fisa ni tama ye munu mbisa olu ningena karabala munu sezera ku yere bo o bola na finitu bolo kamale fa maseki yere bo anyo olu ningena karaba ka do mine kana ndu yeso yamba parce de ba ko o fene zera diga ga ya sallanga na obiseka sebe koronsa wati mali donna na boda bela jele ni nyanje akona ndara siga sokono ni ye siga so gouverneur ye kamale kwa ale fele ka couvre se ninga alogole ya abana couvre se ja gunfla ko fora la siga so couvre fe ka abana parce de ba ko ako temene ko fe ni ye seba bugu he dugu juguni ya alani kamale dugu ye kabako dugu ye de ko ne go ko muso yi ko abi dugu ni ko te jabi de jabi do de fasiri di bako akoni seba bugu mimle kamale na be kati marala abe negela kove kamale ko majuguta ani wolonvla fanyo de ningere karaba ma chama ningulu tege flake ukukala yi fasiri di bako menaga marabolo fanana ako majugu ningere karaba la yekwe ako ni ye fini dugu ga nyema ka ngoro fo biela jele fananya kwa ko ni ye tasi blake ka wuliga joko kono ya sa fitugude ubisega fara finitugu ka chugo mina jamana nyema no ye jamana finitugu ye kamale olu fle ka wuliga joni fere kura munu sigi singa ako madama fere ndi fara nywanga abada ni dugudo nga chasiri te wa chasiri fene de sabati abada ala wazili ki fo kuna foni ngadi adi wati la ani kuna foni jele sele de bago finitugu ka nyema ya jira ka fo kora fo kono kana finitugu sebe kora fo be bara mina kugu chesiri aso bara utita galabuko fasiri nya boshiga bo malije ti kuno koro fo ni ka filaro ka da barikala jaro jaketa ambi sebe koro fo fasiri anyana kamale ikado mali army halisa alaka ikado fangado ula niga tatu ba manchi ula jaro jaketa mtu ntado ngami nyonya ngane kuma infie kale ikado ni nyankele ka nyonye abana ikado bamana mbafa bamana kana saraka guloki do ye guloki mbi kana atibo bada fere na sori lade fere bilade foni jige sanogo yoro emilade katoka to korole nu dige safuru lay korole mene bolo ka di mamo agwa nti gere dai wo tuna ta balo korola loje nyema kere felade aywa funa kera nyema ni mbalo isa no tere be kulubala ga do ni kobla nyebla ni duni de nyema yo basale do bazeni do bene bolo ne be to ko pressing dollar ayo te baze sa we basale o pressing ma be do na dona shekele na afena metana pressing la be do okay kole ne fasere saba ikado mali wapudo agodi shaka jamutene ni nyaka sebenye jamutene kamale ikado anga jamana kalango strategique ula jere lokole koyi awa ko ikado here kumbama nyeshi amawa manu je kuludo be abiwele ko ikado projet mikra jere projet mikra kamale awa
olu de filɛ k'u bolo fa k'a to nafolo la n y'a to ala ma CFA wari k'u b'a di ne ma wa miliyari 4 Ye. miliyɔn 200 Hop. kamalen u y'o de ta k'o don lɔkɔli minɛn na ka n'a di Mali lɔkɔlisow ma a banna 4,2 milliards a ye hali ni ne ma sɔrɔ ni lakɔlidenw y'a sɔrɔ olu y'an denw ye o sɛbɛnnikɛla ko a ko kununko min bɛnna alamisa ma Yere. anw ka minisiri min bɛ yen n'a ɲɛsin bɛ kalankow ma Awɔ. a bɛ wele ko Amadu Si Sawanɛ Sawanɛ. i k'a dɔn a n'a ka délégation belebele Awɔ. a daminɛ partenaire technique i k'a dɔn ani partenaire de l'éducation Yere. comme les syndicats k'a fara parents d'élèves kan Awɔ. comme les responsables du secteur éducatif Yere. u bɛɛ lajɛlen de bɔra i k'a dɔn ka na nin kɛnɛba in kan A banna. fɛn min ye projet Micra Yere. comme i k'a dɔn n'i ye a ta ni ka lajɛ Awɔ. i k'a dɔn projet mɔgɔw nana ka n'u dantigɛ Manu. ko i k'a dɔn Mali jamana Yere. ministre i k'a dɔn nafolo min bɛ anw bolo Awɔ. an y'a don minɛn min bɛ wele ko kit scolaire Awɔ. a dagosi taara miliyari 4 miliyɔn 200 ɲɔgɔnna la Mangala. i k'a dɔn an bɛna o ta k'o don Mali kalanko la Yere. ko n'i ye a ta ni ka lajɛ Awɔ. wari a donna fɛn kun fɔlɔ min na lakɔlidenw bɛ sigi ba min kan Yere. n'o ye taaboloba ye o ba 50 Très bien. kamalen u y'o dilan fɔlɔ a banna 50 000 très bien taaboloba a banna o sɛbɛnnikɛla ko a ko taaboloba i k'a dɔn ba 50 Jere. k'o dilan o yɛrɛ dagosi taara jɔ fo miliyari 3 la fɔlɔ n y'a to n kala mɔ nafolo kasabe la Yeah. parce que b'a ko o tilalen o la Awɔ. fɛn min ye laboratoire u y'o ɲini k'o di lycée 12 ɲɔgɔnna ma A banna. Bamakɔ n'a lamini kɔnɔna na Tabarikala. i k'a dɔn o laboratoire dagosi taara jɔ Yere. CFA wari miliyari 1 miliyɔn 200 ɲɔgɔnna la N y'a to n kala kamalen mɔ. sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta ni ka lajɛ Awɔ. fɛn min ye projet ma da o ma Mangala. kamalen u ye mun kɛ boy. jɛkulu min bɛ Ye. yen baarakɛyɔrɔ min bɛ yen n'a bɛ wele ko i k'a dɔn centre national des examens et concours de l'éducation n y'a to n kala mɔ o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen Awɔ. inspection générale de l'éducation nationale Ye. comme le cellule de planification des statistiques anw i k'a dɔn ka fara i k'a dɔn jɛkulu min bɛ yen Awɔ. n'o ye DNTP ani DNP Awɔ. kamalen u filɛ nin ye ka i k'a dɔn kit solaire boy. n'o ye panneau ye Yere. ani batteries nga. a danjila Awɔ. k'a ta dɔrɔn ka sin ka taa bɔ olu ka sow sanfɛ k'u ka baara kɛ lakɔliso sara wa ayi nin ye lakɔlisow ka ko ɲɛnabɔ yɔrɔw de ye oho lakɔlisow ka centre d'examen ni centre de planification o tɛ banni ye de ahan kuran tigɛlen tɛ yɔrɔ bilen o k'a fɔ ko examen bila retard la parce que courant tɛ o yen tɛ yɔrɔ ka bilen feuille corriger Yeah. walima ka note di Ɔ. o kuma t'a la bilen o tɛ yɔrɔ bilen dɛ tout est ok maintenant wɔɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko de a ko ni maakɔfɛla ninnu o tilalen kɔfɛ o la u ko u bɛna a lajɛ Yere. fɛn min ye i k'a dɔn lycée 10 ɲɔgɔnna u bɛna o jɔ Mali kɔnɔ Awɔ. o lycée 10 kamalen i k'a dɔn lycée o bɛna kɛ lycée classique de ye Hop. lycée minnu bɛ yen ni science bɛna kalan o kɔnɔ Yere. spécialement of ka taa science kalan lycée kɔnɔ spécialement k'o de bɛna kɛ yɛ kamalen sɛbɛnnikɛla ko A ko de. a ko n'o tɛmɛna u b'a fɛ ka forage 80 Yeah. k'o jɔ Mali ekɔlisow ni ɲɔgɔn cɛ forage 80 cɛ ninnu ka ko ka fisa dɛ o tɛmɛnen kɔfɛ k'u bɛna IFM dɔ jɔ A banna. n'o ye institut de formation de maître Yee. k'u bɛna o dɔ jɔ Bamaliba kɔnɔ Très bien. k'o di lakɔlidenw ma Awɔ. parce que b'a ko o tilalen kuma la ministre ye kuma ta A ko de. le ministre a salué l'accompagnement de la Banque mondiale O ye wajibi ye. et du partenariat mondial pour l'éducation Haramu. IGP Awɔ. a ko jɔn ko ala fɛn min ye i k'a dɔn ni jɛkulu kofɔlen Yere. ministre ko a b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn O ni foli bɛ kan. wulikajɔ ni cɛsiri min bɛ u la Haramu. jɔn ko ala a diyara ale a bɛnna ma A banna. u k'u cɛsiri a fɛ a ka ɲi kosɛbɛ Kolo wasara. a bɛ kɛ sababu ye k'an ka kalanko k'a don baara la Haramu. fasalikɛba ko projet ɲɛmaaba Awɔ. Fatumata Ba nin ye musoba dɔ ye a kumana Yere. a ko n'i ye a ta ni ka lajɛ Awɔ. k'o tɛ ka nin kɛ dɔwɛrɛ kama dɛ Ah. Mali kalanko ka taa ɲɛ Très bien. Mali kalanko ka développer Bayi. ko de y'u ka laɲini an bɛ don min na i ko bi Bi, a fasali banna. Awɔ. Saka jamu tɛnɛ Très bien. ale bolo ne de bɛ sɛbɛn in na an y'a bɔsi ka bɔ Mali web kɔnɔ tabari kala kala filɛ nin ye ɛ nin jalen nɔ dɛ a ka haramu yɛ min kɛ jamana bɛ taa ɲɛ ni maaw ma kalan ne ala ka n'aw ka kalan kɛ a faw ta ye yɛ awɔ kamalen kalan da ye ka kalan kɛ ɔhɔ fo ka bɔ fara nɔ ka don gilɛ rɔ nka o bie la ta i kɛra an ka dugu cɛkɔrɔba dɔ ye dɛ ɔ an ka dugu cɛkɔrɔba dɔ bɛ yen an kɛlen ka defu sɔrɔ ɔhɔ an mɔgɔ 3 de ye defu sɔrɔ an ka seginw b'an kɔ la wala congé taara an bɛ nana Bamakɔ cɛkɔrɔba de y'anw na jɔ sira la ko nin y'anw tɔ min an k'an bɛ taa Bamakɔ ko mun na ko kalan yɛ aw y'an ka dugu ban ka Kayi ban
ça de quoi anga dugu ban kalana ka kai dugu ba ama ya baleo ale do famu ne o to mara ko kisi ma classe kono ni moyen ni be ka fa sanno abita sigi na fara sa ko jagarja keita 1392 ibisina chokoro manga me fo kofe jagarja wuli ki jo yi fa kuna wuro of ni e wulla ki jo abafu ko iyebedo isigi ni e ma moyen ni soro aga fo sanno ko bogar sanno 7 de moyenne ima barake abafu bogar sanno wuli ki jo ufuna na fobo ifabea adiye jama bibi mangasma abisinga mangaba fuare de nima barake fuare de tieni sala kama dimisen bek mille sonta alors comment le bikalage dimisen bek mille sonta kalif ile wire maso la jama biela Naam. Fasiri de sebe medo akono. Beladugu bamalo nya fonye beladugu. Ko selagu melagu maja banida. Kama le kwa laba bi pondi kunu. Wallahi. Ni be fe ki ijo yini dugu na fe. Abi wajibi yeki sigi yoro jepie. Fasiri de sebe ko angata Burkina. Waga dugu nya me kibiri naba moro naba kango. Ako ibe ga jamana. Naam. Ku ya fo ko teve sangi moni. Kwa kana go fo Burkina dugukolo kamble mela di ko mela olu sumayala feo aywa on da debi lawale so ibe formation sui halisa formation sui ata fadiri di bako nam ako ibe ga jamana ka bismillah no ye conseil supérieur de la communication nam kamale ukuye bataki ka bo ka bite tali bismillah bataki mimba jira ka fo ako faransi a jabarani so bolo fara min be Burkina kono nam ni o ye TV5 moni kamale kwa ka dabo Burkina ko biero bismillah aka dabara yamba gore ayirella akana sogo jango kango fo nam fasore de bako Burkina anyema o ye sharia zeminda bismillah o de bataki no ye communiqué numéro 2026 nam -002/CSC eski fasiri di bako aya jira ka fo mi ye TV5 moni ku kembe ka sebokoro jalagi nam ako jalagi li fola fmi ibe odowa aye Burkina awulu mafini tabaw kamale u kembe ka kelebolo min bolo da bismillah no de bamanji wala tigila mo kamale dine burujaba munu be Burkina kono bise ka ngara da ulula togo minna bismillah bise ka wuli ka jojugu taninga ulu segere ningu ningene ukaraba kamale ko Burkina ma wuli ka jo fengo fenge Burkina ma seba ya fengo fensoro ko TV5 moni bisingo kele kun akunjugu ka bismillah korofo fo ninga jaba manjula ka korofo fo ninga goya Burkina alo wolo mafini tabawla eski asirele bako kwa be wati jama ubininge koy ko nga Burkina soro lasio anjamana nyema wa pumana aku na vlese femi mo ko de Burkina anjamana nyema toro wallahi fasirele bako o ye fe dmenye jimende ako hagli la jigina afrile kalo kle mugani duru samba fla mugani woro ako bamanji wala tigla mo ye wala ya jugu min daninga amali do segere bismillah anga jamana kono ni o ye kati ani faba fancha manve ako TV5 moni o min bo Burkina kono kamale ku ye jabo jongo alakabi ma jatige ye jabo amini Burkina ale sharia tita bismillah ko siratiga oka ako mi ye TV5 moni Burkina anyema no ye conseil supérieur de la communication olu siranga fu ye to kukula jabarani so mina biye cheka Burkina abana ko ambulo ko ye keleye ko na mo yande keleye ko ayala mina cheka bwana dugu abana fasirele wako akole ako avril kalo kono bismillah ani me kalo kono samba flam wani woro ako ni jara gili ba flam indara ka TV5 moni segere ko de kana sababu ye ani Burkina jamana nyema ko kuka mina uka koso nuga kasa uche fasirele ba ko jongo ala ni wulika jo min fla ni ye kwa ba jira ka fo mi ayesi kuruna jamana yewa kama le ku be nyambolo ko fasiri abora mali jati kono ko fo ni tabarikala
Ko kabiri sangi me ku yula mna onje. Wa. Jalo yakita. Au mena ngo veo. Korofa nyana. Nga nu ete wesen ge nu mate wesen ge o makla de. Ah? Nu ete wesen ge. Nu mate wesen ge o makla. Nu ete wesen ge. Nu mate wesen ge o makla. Mara kuma ime da le bon. Ah, ni korofa anya fo kanye. E mara. TV5. France 24. Refi. Nous média de ou ka correspondant mon be ke terrain kan ani ou ka correspondant dugolon ti clenyi hali si mali image be boya ka ci ou ko fa mo no parce que ka correspondant do le bien ou tiye ou be tout dugo média do ko fa ka ki na fo lu be ka barako média de ka so be ka wari ou be ka atobra mon image ni ka di no ne ma. Ah, les images sont payantes. Hein? Comment les on quelle est presse qu'on a? À 112, 100 bi. On va quelle la presse qu'on a? On va y sera là. Sinon, il y a quelle est on est mort de mais nous sur le terrain. Il y a famille à reportage là. On ira pas dans année à la chaîne nous médiaté Bamako ya. Ou halu correspondant te Malikona. Mais vous imaginez toi que moi. Ou quand il y a une là. Na événement beau kumbe O kanga yingola priorité kumbe di o président maka hali mali présuto awo kan yo kele ka décès awo kele ka décès o de ko jugu mali président o de ko jugu de dai bo yaiwa donc burkina kala je iba so do do page ndo ko fe hali vita ka page là il ta sur matériel de dérégénération de babou avec imagine nous ta c'est des images impeccables c'est-à-dire que non faut ta image là bon au lieu de information nyoni yeah kana sika fio au lieu de information nyoni o de fere to la yeah comment les da te bezeng datu na ma te bezeng datu ga mayra wala moi bon niveau de là ay te bezeng datu o ala kla te bezeng datu tu bon nous ma ana ni jamana no ka presse ko organiser avec les ade ne tien dimo mena malla ou yɛrɛ b'a dɔn u tɛ se ka récépissé sɔrɔ ka journal créer u tɛ se ka récépissé sɔrɔ ka site créer u bɛ mun kɛ u b'u gulo maliyɛn dɔ de la u b'a ka pièce utiliser u b'u ka média créer n'o ye anw ye nin bɛɛ kɛlɛ kɛ anw ye nin bɛɛ kɛlɛ kɛ Mali kɔnɔ yan ka dɛsɛ u b'u kabako de don quoi ay nga bi ɲɛni sen ayiwa Ala k'a ɲɛ kunun ye Mali CEDEAO ye bi ye Mali AES de ye il va tomber une facilité. C'est même numéro abora kunnafoni sɛbɛn min kɔnɔ a tɔgɔ ko la Lisol Mali. Lisol. Boma gindo i k'a dɔn nin y'a ka sɛbɛn ye. Kamalen i k'a dɔn nin ye communiqué. Awɔ. Nka dusukasi communiqué don. N y'a to a la. Kamalen i k'a dɔn communiqué min bɔra jɛkulu yɔrɔ la. Jɛkulu min bɛ n'a bɛ wele ko mouvement patriotique pour l'unité et la sauvegarde de la région de Bandiangara. Kamalen suite aux attaques contre les villages de Gomo Sougou, Kori et Doukara. Semengala ko ako ana jamana kono jekulu mimbe na bi le mouvement patriotique pour l'unité et la sauvegarde de la région de Bandiangara le ikado amanyema usebe ko kumana kerengere ni yala femme ni ikado tonyema ba Abdallah Togo comme le ikado ay bataki ke bataki mi na kumana jaga jaketa bataki ikado mumba kono ko ka kenya ni kuna shini kalo kile woro kana se kunuma kalo kile wolofla no ya alamusai bin kɛra dɔgɔnɔ dugu dɔw kan dɔgɔnɔ dugu minnu i kɛra ni bamajuw de taara ka taa bin u kan ka waleya cɛjugu ta k'a ɲɛsin u ma binkani wale fo ka taa ninbɔ wale kɛ a la o dugu ye dugu jumɛn ni dugu jumɛn ye dugu min bɛ n'a bɛ le ko Gomo Sougou Kori ani Dugara ko n'i ye a ta ni ka a ma filɛ ni bamajuw ye nin waleya cɛjugu kɛ tuma min na kamalen a kɛra sababu ye ka i ka dɔn tiɲɛni belebeleba don fɛn min ye dugulamaw kun bari ka d'a kan maa dɔw de nin tora a ko dafɛ wa i ka dɔn damakɛ o ma Jakarija Keyita mamagaciw y'u ka waleya cɛjugu kɛ tuma min na u y'u ka dansago wale kɛ tuma min na kamalen u ma da o ma koyi baaramisɛnnin caman bɛ yen u filɛ k'o suyɛn ka taga n'a ye kamalen ka tila ka dégâts matériels caman kɔni kɛ nin yɔrɔ kofɔlen la fasalikɛba ko a ko an bɛ don min na i ko bi mouvement patriotique pour l'unité et la sauvegarde de la région de Bandiangara a ɲɛmaaba ni o ye Abdallah Togo a ko i ka dɔn o kɔni bɛ nin acte condamné avec la plus grande fermeté cet acte humain et ignoble
ɲɔbila wallahi olu kɔni bɛ acting kɔnbi u b'a continuer aramu maa jugu maa danafɛn jugu minnu filɛ ka nin baara in kɛ Jagaja Keyita jɛmakɛ n'a ye bi jɛmakɛ n'a ye sini wallahi Fasirikɛba ko a ko n'i ye a ta ni ka lajɛ mangala fɛn min ye ni jɛkulu kofɔlen n'o ye banbagaci ninnu ye filɛ nin ye ka na kɛ balanako de i ka dɔn dugu la ka don dugu kan i ka dɔn n'u ka tiɲɛni ta k'a ɲɛsin u ma togo i ka dɔn ni o ye mouvement patriotique ye ko jɔn ko Ala k'olu bɛ i ka dɔn dugawu don de kɛ maa minnu ni tora ko in na Ala ka hinɛ u la Ala ka u dayɔrɔ suma kamalen i ka dɔn ko n'i ye a ta ni ka lajɛ fɛn min ye Baɲankara marabolo Bangasi Jalasagu ko bɛɛ lajɛlen bɛ nin dusuma kasa kelen de kɔnɔ an bɛ don min na ko bi k'a sababu kɛ ni maa kofɔlen ninnu ka dansago wale talen k'a ɲɛsin i ka dɔn Baɲankara région ma Fasirikɛba ko n'i ye a ta ni ka lajɛ an bɛ don min na ko bi fɛn min ye i ka dɔn mouvement patriotique olu bɛ donsow fɔ k'u waleɲuman dɔn Jagaja Keyita an bɛ yɔrɔ min na ko bi ko ni donsow ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri kun tɛ k'a masiba barika tun bɛ bonya a tun bɛ bonya dɛ a ka haramu nka nin yɔrɔ in na kamalen ko donsow kɔni ye wulikajɔ belebeleba kɛ i ka dɔn attaque min kɛra Dugara i ka dɔn attaque sɛbɛkɔrɔ poussé Dugarakaw kan Dugara ye Abdala yɛrɛ ka dugu de wolodugu ne ko ne bɛ fɛ ka laɲini dɔ de kɛ quoi c'est-à-dire que u tɛ donso ninnu fara sɔrɔdasiw kan u ka jɛ ka kɛlɛ kɛ wa hali n'u ma fara sɔrɔdasiw kan u bɛ zone min kɔni kɔnɔ u b'o maîtriser u bɛ zone minnu kɔnɔ bilahi u ka donso mago bɛ maramafɛn fɛn o fɛn la kɛlɛkɛminɛ fɛn o fɛn ni donsow t'a ɲɛdɔn n'u ma kala kamalen u ka t'u kala la u k'o zone kungo kɔnɔna in to donsow bolo a banna Sɛbɛnkɛla ko a ko n'i ye a ta ni ka lajɛ ko donsow ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri k'o kɛra sababu ye ka nin ko in masiba k'a sɛbɛkɔrɔ dɔgɔya o de kama min ye i ka dɔn mouvement patriotique pour l'unité et la sauvegarde de la région de Baɲankara appelle également les Maliens de tous bords à un sursaut national autour de l'armée malienne afin de faire face à la menace terroriste. Très bien. Adala Togo i ka u ka mouvement. Awɔ. Kɔni bɛ i ka dɔn jamanadenw de wele. Maliden bɛɛ ka jɛ an ka kɛ cɛ kelen ye. Walayi. Muso kelen i ka dɔn ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ. A banna. Ka an ka jamana lakana. Walasa ka fara an ka sɔrɔdasiw kan. Jamana bɛ se ka bɔ nin dingɛ kɔnɔ cogo min na. Très bien. Communiqué kɛra i ka dɔn ka bɛn ni mɛkalo tile 8. Awɔ. O tɛ bi donya ye wa. O bi yɛrɛ. Kamalen san 2026. Awɔ. A kɛra ka bɛn ni bi juma donya ye. Tabarikala. I ka dɔn Abdala Togo. Togo. Ka dusumakasa k'a kun ye u ye. Walayi. Keyita ka surumani min bɛ k'o fara a kan mouvement patriotique ta kɔfɛ Abdala Togo yɛrɛ ka kunnafoni kɛrɛnkɛrɛnnen ye nin ye min bɔra a yɛrɛ yɔrɔ la a ye message min kɛrɛnkɛrɛn k'o di mɔgɔw ma na n k'a kalan nazarakan na k'a kɔrɔ f'i ye a ko bonjour à tous k'a bi bɛɛ lajɛlen fo mon village Dugara a été la cible d'un attaque terroriste hier ko i k'a dɔn olu ka dugu n'o ye Dugara ye Jagaja Keyita k'a kɛra i k'a dɔn terroriste ka attaque kɛ yɔrɔ ye ni kunungo alamusa ye 7 mai 2026, le bilan fait état de 2 morts. Comme le quoi, il cadre Mami Farah Akola, Koye Mafla Nyonai, Sasser, et un autre également blessé. Comme le mini Ikar Mamou Farah, Dosso de Do, Dosso de Nindi, voilà, Dosso dit, très bien, ça Doudou, mais c'est la Kishichomina. Voilà, Dosso, Mamou Fatura, Dosso Do, la Dosso Do, au fond de Jogina, parce que Kebaka Fola, Ako ni Ataninga Aladje, les victimes venaient de la commune de Bankassa en renfort lorsqu'elles sont tombées dans une embuscade. Ako victime de nous, kou kume kana Bankassi de, kana renfort de taka nyeshi, ika do utonoma, ou bina ika do nunga jande kono. Abana. Allah. Parce que Bako, Ako, Ikad, Amram Nekobe, fait en outre, c'est l'ordre bilan humain. Les terroristes sans foi ni loi ont emporté quelques animaux. Au mois de Wale Jumade, je suis un ifeneke. On m'a entendu baron yoa. On m'a rejoint le oui, je suis un neke. Wagon solo. C'est des boules là. Selon là, Abdala Togo, nous exprimons également notre reconnaissance aux éléments de Dana Amasago. Nous be Bunyamaseki kata Dana Amasago ma. Keren yala. Nous sutoloba iko Dana Amasago chef d'état-major. Bunyamaseki ka nyashi anaka chado ma. Wuli ka joni tesir minke. Kamele ka barka sabagor bonyana. Kamele ko alaka hina bamatola. Alaka yafakuma. Kamele ikado alaka ikado anyerenya kanta do makono. Amin.
nka ko faamaw k'a lajɛ ka wuli A banna. k'a lajɛ i ka dɔn ka fara jamanadenw kan Très bien. nin ko in bɛ se ka nɔgɔya cogo min na A banna. n'o tɛ i k'a dɔn Bangasi marabolo Ah. Baɲangara Ah. Jugara Awɔ. kamalen ko attaque kɔni kɛra ye ka bɛn ni kununko ani kunna sini ye tabarikala ala k'an ci ɲuman na amina yarabi ala k'an ka jamana kɔlɔsi ya rabbi an bɛ nin bɛɛ la an ye jamanaden jugu bɛ ka jamana a ka janfa haramu wa jamana janfa yɛrɛ kala tɛ yɔrɔ bilen dɛ yeah kamalen waati sera an ka bi dɛfutigiw yɛrɛ ka fisa dɔkitɔratigiw ye bi kamalen kojugu de don nka a bɛɛ tɛ a ka haramu kamalen Wa. an ka bi taa bila yan an k'a bila yan n'ala ma an ka jɔnya jɔ an na Ko kelen sa o. an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan juma wɛrɛ awɔ o bɛ ja ka tɛmɛ bi ta a kan ka haramu a ka ala ka juma wɛrɛ yira an na Ya Rabbi. an bɛ bɛɛ fɔ k'a daminɛ tam tv maa fɔlɔ fo ka n'a se ne maa ne laban jɛgɛ di a ma ɔhɔ Voilà. kamalen an bɛ bɛɛ fo Payi. ka bɛɛ waleɲuman dɔn a b'a la